kuma min ni nya fo sisa aseme be aya mina o defle alako man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha koni ma min bi jede yini wa zinataha bi je masri de yini amani men labe ka labe ni diskuye ka ko hakini ka fa ko ni ma min bi jede yini من كان يريد الحياة الدنيا بجيلة كنينا ما ابنكم سرد داجي وزينتها الجمس نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون ko amnu kabara sarad dafale duma je kono ya ni mami ni bijena masiri de yini ima ko dalla hara kola ko mbina mo ka bara saradu ma je kono ya wa hum umghaw fiha la yubkhasun kulu bi an te perdi foida buta besura buta ngoda to folo don ba do te bela salaf bisra nu ya je bega de lawi je bega ferawi bisra yakhafuna ala anfusihim bisra ulu kana nakaye ala ku kabe mamun sarase buma jena kan nakaye ko bawda awa ulaika qumru ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar kufayta umru ila haraku tasma faytu ila haraku tasma wa habita ma sana'u fiha wa yafu fi barajin kono ka becena abechena wa batil ma kanu ya'malun kowa kumbe ko mina sebe ko era kunte ko ma be ko la ni la ara ko tala ko sebe ko kunte o nango kambe ni kuma nun la kushi ko ye je ko je fere la ko je yire wala awa na kinyena yo ikoni ibe ga munu mangutuka ala jaga ibe moso usigile yena yo tseko ba ni ala yeshidi ikobi chen usigile nyena ya utsebodla ni ala yeshidi ishibi je usigile nyena ya utsebobali wa ibi saw nyena ya utsebobali ibi shori kaburu kono ya ibi toli bola ya utsebobali mina iba don ko donu ya ala ka dile ni ara ma dia be l'essentiel to ikata secondaire wini ara ma de fon fa ngini je ko la abete tulunge nyina ma ko rek ngato nyina ma la o de tel ni foloy mona mo bu pan kuna mona mo bu pan o kuna ngato je kona ya e aye mo bala ko yini o te donyeri o to yini ngana koro o to nyi ngana bana o to nyi ala ye ko mun wajibiya adamadenya ka doni zira ki yere bo o dokono folo doni aye mo do jira fama dum mboro kono ko do na dum mboro kono wo ka fala ku don kala bayin do be hakla sara ka fala ku dona bayin savela kibaria donanu adobe o be yeba jalo ma mulukule sigile tiene de be kelo ka machine monter ala pour que wasika aka mana ka fo umasika dore kay note amulukule laga tola ma de ski be chaise kono kebeka ordinateur ni appareil no fo montala wala sa akasika ngaw umasika fo kay note ليس كمثله شيء وهو السميع البصير فايتكم على الجبل مؤمن بالله في عليه كرجعني ببود الدون نلي من ينبت سونا إلا في عليه ألا بذكر الله تطمئن القلوب ما هو ماني على بوياني يورو إني بالله في عليه ناني جيدي بوياني يورو ما تزيد جيكو دانا إمانا كي يورو ريباسو ريبا چمانجلا ni so bizoro ni kabaro la so ani bina dota yawe ko jayo ala te sokono ni e bol fem bizoro ni kabaro la hanno nyoma dila folo nu e dore dila minga yo ibe telechi kun ko fongo soro awa hakena bitati sa alhaakum at-takathur hatta zurtum fi
ta kile yɛrɛ la kaburu mana ala ma yan la yan yɛrɛ kama yan tɛmɛ sira de ni min y'o faamu o faamu ni m'o faamu e n'an kɔ ɲamɛ i na tɛ badeni ye o lahara ɲinina diɲɛ ye badeni de ye o ɲɛkɔ o bɛ kɛ ka ɲamɛ de ɲini lahara ɲinina bɛ kɛ ka ɲamɛ de ɲini bamananw ko ten ko ɲamɛ ɲinina o ɲɛ tɛ badeni la dɛ ka nisɔndiya ni diɲɛ yɛrɛ ye ŋaɲa wallahi ala y'a fɔ kafiru de cogo di zuyyina lilladhina kafaru alhayatu dunya ko diɲɛ masiri la diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya masiri la mɔgɔw de ɲɛkɔrɔ maa mun kafiriyara ala ko ɲɛfɔla ka mun bɛ diɲɛ ko la ni anw ye ka diɲɛ ko fɛn o fɛn fɔ diɲɛ ko min na ani lahara ko sigi n'a b'i dɛmɛ k'i ka lahara o de ala ko ɲɛfɔla ta ye o de ye dɛ nka ni k'i bɛ ko yɛlɛma k'a kɛ diɲɛ ko ye ka lahara ko bɔ a la sisan e b'i da di parce que i tɛ diɲɛ ko kalama e b'i da bɔ a la minnu bɛ diɲɛ ko kalama an n'olu b'a ɲɛfɔ n'i sigi kuranɛ kunna a fɔra k'i ka ala ko de ɲɛfɔ mɔgɔw i ka ala bato cogo ɲɛfɔ mɔgɔw i ka kiyama jɔdon kofɔ mɔgɔw ye an bɛ kɛ ka baara kɛ minnu nɔ na n'o ye cidenw ye al-anbiya wa rusul o de y'olu ka baara ye baara kɛra tun bɛ diɲɛden danbe ka taa bɔ a sɔn ala yɛrɛ tɔgɔ ka don a la a ko siyɛn la ko antum a'lamu bi amri dunyakum ko aw ka diɲɛ ko ye aw ka diɲɛ ko ye k'aw de b'a ka diɲɛ ko kalan nabiɲɔgɔn yɛrɛ t'a fɛ hali diɲɛ ka danbe ka na o ala k'a tigi man d'a ma ala k'an ji di limaniya ala k'an ji di ala israɛl an ka jamana ala k'a basigi ala ka faamu di an ma fitinɛ minnu n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye ka adamadenw hawuja k'u cin ka kɛ diɲɛ kan ka ɲinɛ ala kɔ ya rabbi ala k'an kisi ala ka bɔda kɛ an ye ala k'an dɔrɔmɛ kɛ hɛrɛ ko minnu b'an ka jamana kɔnɔ ala k'o ci tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ ala k'olu wuli ala ka bɔdaw kɛ an ye ala k'an dɔrɔmɛ kɛ ala k'an ji di limaniya la ala k'an ji di ala israɛl maa k'i hakili to ka dugawu limaniya ko dugawu caya i yɛrɛ ye n'o ye ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik ani ka to ka husnul khatimati wal janna ko ɲini ala fɛ i ka sujudu la n'o tɛ fitinɛ nana dɛ parce que fɔlɔ ni i kumana hawuja diɲɛ ko la cogo cogo n'i gɛrɛla dɔnnibaw la i hakili tun bɛ sigi fɔlɔ ta de tun bɛ ten ni hawujara diɲɛ ko la ni dusu kasira ni i hakili la ko ala ban b'i la n'i hakili la ko e kɔni tɛ foyi ye n'i nana gɛrɛ dɔnnibaw la u b'i hakili sigi u b'a jira i la diɲɛ tɛ foyi ye o tɛ bi ye dɛ bi kɔni i cogo dɔn dɛ n'i ma farati anw de lamɛn la fa bɛ wuli la dɛ ala ka bɔda kan ala ka bɔda kan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم